Bisimila kanta meja dunkori keneka ka fola se malden bema mali kono mali kokan emiye makuraye ama yine feki abone azansi kuba dam malden bela dilen kulokan mali kono mali kokan eji samba fla mukan aninduru abaro damne nebe olufe STV voyage mi manyama el haji Lamin Traoré kulu keleme ka umra karankan la ben awye umra mi na musaka bela jelen ye million fla bonyon koy umra yin abeke san labana December kalen yere konnana wa an karamogo mle hade kureshi ale de nada umra donka ambalmaw nonomugo gadan nonomugo mi ni adala dumun ka di kosebe a produit olu kacha ni abe gadan aka produit ko fo amun mo be dala dunu nyimona ay gadan ke atalanye panase d'Afrique surfike ka fura mi ni asega segelendo fura mi ni asania lendo akain konona banaw sumayaw ani anyongono belajele aba soro panase fura de la donc baro kenaka mi ye Mali Islameo o jera ka bandian dulati badoke mi na kera dimasido stade 26 mars alela dulanci ye talike kulu flakan fochogo dola ankaramogo Imam Isa Sangare aleka mau ankaramogo Banjugu Dumia aleka mau nunu jera ka bandian dulanci ke fochogo wela ibise ga fo sunamo ani sufiu al nasro ambe sunaye kuma fochogo la ma baw chaman yira keneka abe talike dine ministry Dr. Mamadou Kone ale yira keneka min ye maison de haji manyema ye Dr. ale fana yira keneka ka faran karamogo Usman Sirif Madan Haidara adenge Tijani Haidara ale yira keneka ma chaman yira keneka munu nutu nuson jalembeni ni bade andolanci ye dulan kono kunchera Imam Isa Sangare aleka mau ulu fla anifu koge Banjugu Dumia ka maula shera min sala ka ba kenaka ulu flani Dimashi no bena novembre kalo otle muga ane nani ma san bafla ane muga ane nani abani dongo folen sa stade du 26 marché konna la kala ni sonja bay dulantan bamini akutumbolo dale no ka bani ni wakatu ko folen ma o kera naga kaya ta an woro lanzara selu kofe ni badiya dulantan bain ablala senka alhaji Banjugu Dumia Nuruddin alena ka jamakulu nama folma ko koloshe tugu kafra Imam Isa Sangare nala suna mo présenter ni roina dulantan oblala senka ma ba chama tu mekeneka no ko ma ko dini kadaka jamana ya ta bala dina ministry no docteur Mahamadou Kouni ale to mekaneka kafra anaka délégation bela jelenka maison di haji ale nyama ba no le docteur Abdul Fattah Sise ale frat mekaneka akara buya bay an almemunu yonche dolantain sunamo ko kafla koloshi togu luga fu ministry be kumata akara ni sonja bay ne côté fla be fe kadaka bela jelene gaina slamari gaina ay mi soro ame jakul lame وحدثني روحها المستتر ودمدمت الريح بين الفجاج وفوق الجبال وتحت الشجر إذا ما طمحت إلى غاية ركبت المنى ونسيت الحذر ركبت المنى ونسيت الحذر ولا بد لليل أن ينجلي
تعش أبد الدهر بين الحفر فعجت بقلبي دماء الشباب وضجت بصدري رياح الأخرى وأطربت أصبي بقصف الرعود ضاعت بالرياح ووقع المطر وقالت لي الأرض لما سألت أيا أم هل تكرهين البشر أيا هل تكرهين ni waati na an bɛ 26 mars kɔnɔna la Ali Kamara an balimakɛ ale b'an kɛrɛfɛ ni waati na mi-temps kɔni o sera dola a bɛ 2 ani 0 la i bɛ se ka walawalali jumɛn kɛ an balima lajɛlikɛlaw ye n bɛ se ka walawalali kɛ an balima lajɛlikɛlaw ye ne mɔgɔ min tɛ terrain na ko dumanba de fɔlen fili kɔni alhamdulilayi dola dumanba de don Isa Sangare ka 2 Nurudin Banjugu ale ka 0 donc nin y'a daminɛ bali daminɛ mɔgɔ jɛ ma ban fɔlɔ dɛ ne mɔgɔ ma bɛ fɛ ka balontan tɔ in lajɛ n'a terrain na n bugɔla ko n bugɔla n somɔgɔw ɲɛna o tɛ somɔgɔ sababɔ donc an kɔni bɛ terrain la sa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ in caman bɛ yan minisiriw bɛ yan an kɔni bolo silamɛya bɛɛ la wala an bɛɛ lajɛlen silamɛya an bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn dɔw de la quoi wala hakilina dɔw de la quoi walayi balimaya n'Ala sɔnna alhamdulillah i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na bi an bɛ 26 mars kɔnɔna la ka bɛn ni le 24 novembre 2024 nin wagati kofɔlɔ in na an ka 2 ani 0 o bɛ Banjugu Dumbuya la nin wagati barika min na an taara meeting na fɔlɔ inshallah donc a bɛɛ lajɛlen mɛ a ka foli ni walimaɲuman bɛ lamɛnbaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la terrain kan cogo min na balontan in kɛra balontan belebeleba ye ka d'a kan ministre yɛrɛ a bɛ kɛnɛ kan diinɛ ministre fo ka taa fara maison de haji ale directeur ba kan n'o ye Abdul Fataha ale fana bɛ kɛnɛ kan ka fara an ka imamu caman kan inshallah Badru sécurité yɛrɛ olu bɛɛ bɛ yan nɔ an b'u fo kosɛbɛ dante foli min na k'u waleɲuman kosɛbɛ dante foli min na a n'an ka finitigilakaw ka fara imamu caman kan fo ka taa fara an ka sunna denmisɛnnin gɛlɛnw kan ka fara Nurudin yɛrɛ ka mɔgɔw kan o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan nin wagati barikama in na Nurudin n'o ye Banjugu Dumbuya ye ale ka mɔgɔw olu bɛ binkɛnɛ la Imam Isa Sangare ale ka mɔgɔ ale bɛ wuruji la match a bɛ 2 ani 0 la ni masabala ka jɛ ne yɛrɛ Bashir wala an ta ye an bɛ micro kan fɔlɔ ni masabala ka jɛ n'an donna an bɛna dɔ yira o la inshallah wulada in na a yɛrɛ y'a ye badenya balontan min kɛra wulada in na a y'a ye silamɛya kelenya balontan min kɛra wulada in na a y'a ye ka initiative ta k'a fɔ ko sunamɔgɔw ani kɔlɔsitigiw ko o kana balontan nisɔndiya balontan kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka mɔgɔw don ɲɔgɔn kɔnɔ ka ɲɔgɔn tin don ɲɔgɔn na ni ye initiative min ye a barika ka bon kojugu silamɛya ra a barika ka bon kojugu an ka adamadenya ra a barika ka bon kojugu an ka jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ dɔ bɛ yen waati dɔ ni n'a ka jan ɲɔgɔn na a bɛ se ka fɛn caman miiri ni ɲɔgɔn ye mɛ n'a a tora ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye si tɛ bɔ i ka hakilina miiri kan dɛ mɛ aw yɛrɛ tin bɛ don ɲɔgɔn na ko ne ko mɔgɔ ma taa so e bɛ taa i ba fo a nisɔn bɛ diya
mais ne ko taa so e bɛ taa e fa muso fo a b'a fɔ kuma ko mun kɛra k'a sɔrɔ a b'a fa muso le o tiɲɛ tɛ n'a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na nin cogo la silamɛya laseli mun bɛ kɛ a fɛ musalakali tɛ silamɛya laseli la dɛ a kan ka fɔ a fɔ cogo la mais Ala Taala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a kɛ ni wajiya ye i b'a sɔrɔ o bɛ kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ mais ni ne ni Banjugu din bɛ ɲɔgɔn na sisan ne ni Ibrahim Diaby din bɛ ɲɔgɔn na sisan i b'a sɔrɔ ne bɛ se ka fɛn dɔ fɔ a b'o kɔrɔ kelen di mais ni Ibrahim ka hakilina miiri bɛ ne kɔnɔ n b'a fɔ cogo dɔ la walasa ka Ibrahim sɔgɔ mais n'a bɛ don ɲɔgɔn na badenya mana na nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ en tout cas wulada in kɔni na tiɲɛ yɛrɛ la ne wasara surtout ne burankɛ yɛrɛ bɔra min kɛ o diyara ne da kojugu parce que ne burankɛ yɛrɛ y'a yɛrɛ fɔ cogo min na k'a kɛ komi ale ye géré ba ye ne burankɛ yɛrɛ yɛlɛla fo ka taa jigin est ce que a ma balo min sɔrɔ siɲɛ kelen mais ne burankɛ nana fɔ ko ale bɛ nɛfu la ko balo tɛ dira ale ma bon ni ko ni balo ma d'i ma i bɛ taa balo minɛ kɛ donc vraiment n burankɛ initiative min bɛ yen ne e y'a ta k'a fɔ an ɲɛna vraiment ani e balima sunnamɔgɔw bɛɛ lajɛlen wallahi n b'a bɛɛ fo dusukun yɛrɛ ka fɛn na ne ŋaniya tun ye 0-0 de tun ka kɛ n ye ne ka segali ye n ka chef de cabinet filɛ maisonnage directeur bɛ yan direction nationale des affaires religieuses o fana o directeur bɛ yan fɛn dɔ Keyita bɛ n ye n ka département mɔgɔ bɛɛ le wele ka bɛɛ le mobiliser ka na parce que c'est symbolique ni min filɛ nin ye a bɛ hakilina miiri caman de di mɔgɔ ma ça c'est le directeur national des affaires religieuses donc ni fana min filɛ le secrétaire permanent de lutte contre l'extrémisme violent et le terrorisme ni ne au secrétaire permanent ye c'est un magistrat lui aussi il est magistrat donc n ye n ka département mɔgɔ bɛɛ le mobiliser n ko bɛɛ ka na nin kɛnɛ kan sabu i b'a ye tulonkɛ ye mais sɛbɛ lo cogo di parce que a bɛ diinɛ kun kɔrɔta sɛbɛ lo cogo di a bɛ jamana kun kɔrɔta sɛbɛ lo cogo di a bɛ a yɛrɛw cogo yira adamadenw na a b'a yira k'a fɔ vraiment aw bɛɛ ye mɔgɔ ye bɛn ka di aw ye kelenya ka di aw ye jamana yɛrɛ ka di aw ye a b'a ka diinɛ fɛ a b'a ka diinɛ tɔbɔtɔ donc nin bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔra o da bɛ jɛ k'a sɔrɔ a ma kuma fɔ o ɲɛna a ka di ne yɛrɛ ye nin ko ɲɔgɔn ka continuer nin ye hakilina miiri dɔ di ne ma fo ne ko sisan ko décembre semaine filanan ne ka cabinet ani n ka service rattaché an fana bɛna match c'est la vérité donc an bɛna ɲini fana chrétien protestant ani catholique o fana ka jouer donc mun na parce que jamana kelenya quoi n'o tɛ min bɛ cogo min kɔnɔ hali ne yɛrɛ fa o tɛ b'o kɔnɔna na o ah non non o tɛ se ka b'o kɔnɔna na o parce que ne ko sisan ko i ka ne ka diinɛ bɔsi na fo ne n fa n tɛ bɔ a la o o tɛ se ka kɛ o mais badenya ni jamana kelenya a bɛ kɛ sababu ye ka sinsin ka an kɛ mɔgɔ kelen vraiment a ye fɛn min kɛ bi ne yɛrɛ ma la ni aw bɛ a porter lɔ a arabu ko alimada a taali wo a t'o lɔ parce que en réalité mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn ye vidéo la télé la i bɛ sin ka dɔ kɔniya ten k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ tɛ ten yɛrɛ mais n'a b'a ka wajibi kɛnɛ kan mɔgɔ façon wɛrɛ lo mais n'a bɔra o kɔnɔna na mɔgɔ façon wɛrɛ fana lo donc n balimakɛ Diaby yɛrɛ ye mawuludu bida non alors mais c'est bien c'est pourquoi ne bɛ kuma ni sɛbɛ le fɛn o fɛn bɛ yen diinɛ kɔnɔna na ni fɔɲɔgɔn kuma bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ara fɔɲɔgɔn kuma tɛ kɛ sababu ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na abada min ko nin ye bida ye a ka di ne a k'a fɔ bida lo hali sini mais ka da bidaya kuma ma a kɛra kuma wɛrɛ don adamadenya kuma na ni mɔgɔ dɔ hakilina ye min fana ko n b'a kɛ i fana k'a kɛ ni n b'a kɛ n'i ka dalilu ye k'a sɔrɔ e fana kana hakilina dɔ wɛrɛ don e kunna nin fɛn ye i n'a Banjugu ka taa fɔ sisan Segali ni Segali ma olu kɛ a bɛ don jahanɛ a n'a ma kɛ a tɛ don jahanɛ kɔnɔ koyi awɔ n'a y'a kɛ fana a tɛ don jahanɛ fana kɔnɔ donc vraiment n b'a fo k'a barika la équipe si ma gagné équipe si ma ben silamɛya le gagné na diinɛ le gagné na bɛn le gagné na kelenya le gagné na an b'a ye ambiance min bɛ gérer yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa donc mais c'était une ambiance totale donc finalement e t'a dɔn k'a fɔ min yɛrɛ ye yɔrɔ min ye donc n b'a fo k'a barika la a ye initiative min ta hali bisa ala k'a kɛ silamɛya yiriwa initiative ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye mais lui il reste toujours le meilleur gardien parce que au moins début marqué début invalidé donc il a mon encouragement toujours donc tu es le meilleur gardien au kana dɔwɛrɛ fɔ ɲɛna
a diyara n ye a bonyana ma alhamdulillah an nisɔndiyara kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an nisɔndiyalen don parce que an yɛrɛ ye ko in da yɔrɔ o yɔrɔ ala y'a tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan parce que ko in dabɔra an b'a dɔn silamɛya ye min ye minnu b'a kɔnɔ u y'a faamuya parce que tɔgɔ kɔni ye i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ du kelen kɔnɔ an faw b'an wolo an maa 10 maa 20 mais an bɛɛ n'an tɔgɔ don mais an bɛɛ y'an fa den ye mais dɔ bɛ wele Madu dɔ bɛ wele Fatumata dɔ bɛ wele Worokiya mais an bɛɛ b'a dɔn an bɛɛ y'an fa den ye donc silamɛya fana b'o cogo kelen la nin bɛ wele Sufi nin bɛ wele Tijaniya nin bɛ wele Kadiriya nin bɛ wele nin cogo in na mais an bɛɛ b'a dɔn silamɛya ye an bɛɛ ka ɲini fɛ ye parce que Ala kelen de b'an bɛɛ la wa kira kelen de b'an bɛɛ la wa jugu kelen de b'an bɛɛ la o ye sitana ye an bɛɛ ka ɲini fɛ ye kelen de ye n'o ye alijinɛ ye o tuma na mais tɔgɔ ninnu ye fɛn wɛrɛw de ye mɔgɔ minnu b'a ye yɔrɔ jan fɛ comme quoi i b'a fɔ silamɛw dimi bɛ ɲɔgɔn na walima silamɛw tɛ se ka don da kelen fɛ ko in dabɔra k'a jira olu la u k'a dɔn Mali silamɛ bɛɛ ye kelen ye wa Mali silamɛ bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni maa min ni fɛɛrɛ don k'i bɛ fɛ ka Mali silamɛw diviser walima i bɛ silamɛw bila ka bere ta ɲɔgɔn kama a jirala k'a fɔ o ye nkalon ye n'o bɛ maa min kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ fili de la donc an nisɔndiyara taabolo bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ y'a ye bɛɛ ka maa nana wa ko in kɛra nisɔndiya kɔnɔ ko in kɛra bonya kɔnɔ a daminɛna basigi kɔnɔ a labanna basigi kɔnɔ mais an bɛ yafa min deli an ka joueur dɔw nana olu ma se ka jouer donc se ka joueur dɔw nana olu ma se ka jouer bon ne yɛrɛ ka ŋaniya fana tun ye Sibi de ŋaniya tun bɛ ne kɔnɔ n'a fɔra Sibi ŋaniyatigi hali o ma se ka kelen sɔrɔ ka don yɔrɔ o fana degun ka bon dɔɔnin mais a bɛ ɲɛ kɔfɛ ni Ala sɔnna a ma Ala ka kɔtaw jira la retour bɛ yen ni Ala sɔnna a ma vraiment aw bɛɛ ni baraji aw kunnafoni dilaw fana k'aw fana fo k'aw barikada vraiment bɛɛ ye ko in k'i kungo ye ni ko i bɛ maaw ta u tɔgɔ ma kelen kelen a laban a bɛ gɛlɛya dɔɔnin mais Ala ka bɛɛ sara dɔrɔn Ala ka kɔtaw jira an na sali ala Muhamɛd. An bɛ Alahu subahanahu wa taala tanu fɔlɔ o kɔfɛ an bɛ jamana min kɔnɔ ka foli lase a ɲɛmɔgɔ ma n'ale fɔ a b'an hakili jigin a ka minisiri la min bolo bɔ kɛrɛnkɛrɛn bolo ma a ka ko bɛɛ lajɛlen na ka ni i ɲun fara an ka nin baara in na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn mun bɛ diinɛ ko ɲɛmɔgɔya la o bɛɛ kɔfɛ ka foli lase naba jamaw ma match a organisé an bɛ se k'a fɔ sunamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn bolo ma ani an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an balima minnu n'olu ye kɔlɔsitigiw ye kabini n'a baara daminɛ siga t'a la kana bila nin na wulikajɔ de yera a la mɔgɔ y'a kanu de hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw fana yera a la donc alhamdulillah an fɛn maa minnu yera olu de yera a ko kɛra cogo min na a bonyana tan ni min kɔni ka d'an ye n'an bɛ se ka min fɔ o de ye nin ko in ka continuer an yɛrɛ tɛ kɔfɛmɔgɔya ko la ni mɔgɔ min ye hali a fiches lajɛ i b'a sɔrɔ anw de kunkolo tun b'a la donc vraiment k'a fɔ ko Imam Isa Sangare ni Banjugu ka mɔgɔ mais a réalité nin de don sunamɔgɔw inchallah ani nin donc vraiment parce que n'anw fɔra bɛɛ n'i ka mɔgɔ de bɛ na an kɔni nisɔndiyara ka d'a kan an gagnera an cira voilà n bɛ se ka nin de fɔ ka wɛrɛ min yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a lajɛ bɔlɔlɔsiraw kan k'u bɛɛ fana fo inchallah merci encore. Alhamdulillah an bɛ balimaya hukumu de kɔnɔ ani kelenya hukumu ani bɛn hukumu an balima fila ka sira fɛ Banjugu Dunbiya Nurudin ani an dɔgɔkɛ Imam Isa Sangare o ye nin match gala in ka nin organiser yaasa k'a kɛ bɛn ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka bɛn mun kuma mun n'an bɛ k'a fɔ an ka se k'a sira dɔ taama mais ko in la belebeleba mun y'a ja ministre y'a ko parrainé et puis ministre n'a ka yɛrɛmajigin a n'a ka yɛrɛ bila mɔgɔw ka disposition na a yɛrɛ nana ka na match ouverture kɛ ka n'i sigi k'a makɔnɔ a tun bɛ se ka a ka cabinet mɔgɔ dɔw ci a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw bila ka na mais a n'a ka ko chargé bɛɛ a yɛrɛ nana ka na assister silamɛ jeune caman fana bɛ yan an balimaw caman nana nin kɛnɛ in kan kuma na an bɛ Ala fo k'a barikada Ala ka bɛn don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn don silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ an nana ka na o contexte la inchallah bon kuma kuncɛ kuma min bɛ yen dɔrɔn jamana ye Ala k'a basigi Ala k'a basigi Ala ka jamana bɛn to ni bɛn nana ani kɛlɛ nana yɔrɔ bɛ basigi fɛn fɛn bɛ bɛn don ani ɲɔgɔn cɛ Ala ko o ka an ɲɛ jamanadenw bɛ k'u janto kuma jumɛn de bɛ yen ni n y'a fɔ n'a bɛ bɛn bɔ ani ɲɔgɔn cɛ diinɛ kɔnɔna na diinɛ laselaw k'u janto la kuma ye mun filɛ nin ye ni n ye nin fɔ a bɛ kɛ mankan ye diinɛ kɔnɔ parce que diinɛ a bɛ kuma min don diinɛ mɔgɔw tɛ sɔn a ma olu fɔli to yen
an bɛn bɛ mun kan ni mankan t'a la ka k'olu kɛ parce que o kumaw de bɛ se ka ko wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ y'o faamuya ka to ka contexte kɔnɔna na ka ko in kɛ bɛn ni kelenya ye an bɛ bɛn ni kelenya mun ɲini an b'a sɔrɔ jama Mali mugu tɛ foyi la bi ka tɛmɛ bɛn ni kelenya kan ka fɔ Mali mugu bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala k'o nɔgɔya an ye ala k'o nɔgɔya an ye inchallah aw yɛrɛ ni caw ni baraji Chérif Ahmed Tidiane Haidara to Chérif Ousmane Madane Haidara denkɛ an karamɔgɔ Haidara yala an bɛ ko ɲuman kɔnɔna nin waati na Bercy marche dolanci kɛnɛ kan nin waati an nisɔndiyalen don an bɛ ala fo ka ala barikada bi an bɛ badenya dolanci kɛnɛ kan ni o ye an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya hukumu kɔnɔna la ni o de ye an b'a fɔ anw fɛ yan k'a fɔ an b'a fɔ an sunnamɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn na inchallah ni o de ye sunna sira comme an bɛ se k'a fɔ a bɛ dɔn min na kuma caman bɛɛ b'o de fɔ ko bolojigi ni boloyɛlɛ mais hali o yɛrɛ an b'a fɔ o tɛ définition ɲuman ye anw bolo parce que hali anw yɛrɛ ka côté la bolo minɛnaw b'a la o kɔrɔ an b'a fɔ an balima damaw don comme peut-être min bɛ se ka kɛ faamu teliman ye ni peut-être hali n'o fɔli i bɛ se ka ye dekun bɛ sɔrɔ o la dɔw de bolo ne ka an ka yecogo la n'o tɛ an b'a fɔ anw ani wahabiyaw bon o de ye a kuma nɔgɔma ye non anw ye sunnamɔgɔw de ye an tɛ se k'an ka sunnamɔgɔya bila mɔgɔ wɛrɛ ye quoi an tɛ se k'o kɛ o la o de y'a nɔgɔma ye mais ni o ma ɲi an b'a fɔ an silamɛ dama ka bandenya dolanci an b'o de kɛnɛ kan o la alhamdulillah an nisɔndiyalenba don sabu ne ye nin kuma mɛn kunu wula fɛ dɔrɔn de mais n yɛrɛ tun ma a dɔn mun kelen don mais n y'a kuma mɛn Banjugu Dunbiya de ko ten ko n kana terrain na ko match bɛ yen n sɔrɔla ka ŋunuŋunukan mɛn ko an yɛrɛ dama don o ye nisɔndiya kosɛbɛ n ka se yan sabu a bɛ fɛn min yira o de ye silamɛya balimaya ani silamɛya kelenya k'a fɔ anw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka ballon ta ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya sabu ni o de kɛra foyi tɛ o de bɔ quoi o la an bɛɛ ka an yɛrɛ ye kunu kelen kɔnɔ k'a ye peut-être silamɛya diinɛ faamuw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais aslu n'o ye a kun yɛrɛ yɛrɛ olu ye kelen ye kama o la an kan ka ɲɔgɔn minɛ an kan ka balo ka hɛrɛ la ne yɛrɛ nisɔndiyalenba de filɛ nin kɛnɛ kan yan o la an b'a ɲini k'a daminɛ kɛ hɛrɛ ye ka kuncɛ hɛrɛ la ala m'o kɛra a kana da balontan dama ma dusukun fɛnɛ k'aw bɛɛ kɛ kelen ye an ka balo jamana in kɔnɔ hɛrɛ la ani kelenya la hali bi ala k'o de latigɛ ni ale ye retour la n'a kun sudara an labɛnnen kun bɛ na mais ni retour yera la o kɔrɔ an labɛnnen bɛ na o la kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ jouer o la inchallah jamana yɛrɛ ma an nisɔndiyalen don o la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnen na o ka représentant bɛ kɛnɛ kan ni o de ye nin hukumu bɛ diinɛ hukumu de kɔnɔ o la diinɛ minisiri a yɛrɛ bɛ an fɛ kɛnɛ la yan ni o ye an ka docteur Mohamed Kone o la an nisɔndiyara ale de ye coup d'envoi di baara in ka daminɛ o kɔrɔ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo sabu a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka sigi de la yan wa nin waleya in fana jamana in yɛrɛ mago bɛ nin na n'o ye Mali ye nin waati min n'an filɛ san 2024 Mali mago bɛ nin kelenya qualité la diinɛ ni ɲɔgɔn cɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ sigida ni ɲɔgɔn cɛ balima bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o la an kɔni bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka nin kɛ ɲɛta ye k'a kɛ hɛrɛ ye wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh tayiba ala k'an bɛn sababa ma kuma in tɛ ka fɔ ka ɲɛsin aw dɔrɔn ma n bɛ kuma in ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma ka ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ ma surtout mais précisément sunnamɔgɔw o bɛ na ni image minnu ye hali a tɛmɛ u ka bila u kɔnɔ ka fɔ ko nin image a ma kɛ gansan a dabɔra kun dɔ kama i n'a fɔ ministre da magara la cogoya min na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa badenya de ka sinsin ni ɲɔgɔn cɛ nin ye fitinin de y'a ko la caman kɛra ka tɛmɛ mais mɔgɔw t'a kalama fɔlɔ kosɛbɛ ten i n'a fɔ caman fana b'a kalama mais taalen ɲɛfɛ u bɛna bɔ fɛn caman kalama ni ala sɔnna ma bɛn bɛna sabati jamana in kɔnɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ inchallah a bɛ sabati ni fɛn min ye n'o ye kuranɛ ni sunna ye n'ala sɔnna an bɛɛ bɛna o minɛ ka baara kɛ n'a ye inchallah don dɔ a bɛ ba hala tɛmɛ donc mɔgɔw k'o faamu inchallah donc match min fana kɛra match amical don i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min sunnamɔgɔw ni kɔlɔsitigiw cɛ bon ala barika la n'a y'a sɔrɔ sunnamɔgɔw ye bi fila don kɔlɔsitigiw la mais a bɛ i n'a fɔ olu fana y'a don sunnamɔgɔw la c'est à dire an bɛɛ de gagnera mɔgɔ si ma perdu i comme ministre y'a fɔ cogoya min na nin dabɔra dɔrɔn walasa bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka na cogoya min na o bɛn ni kɛlɛya bɛ na ni sira minnu ye ala barika la u dɔɔnin don dɔnnibagaw bɛ yan an faw an'an kɔrɔw u caman bɛ yan hali bi inchallah u bɛna an jukɔrɔma don don pour que o ko bɛ se ka sabati cogoya min na an bɛ alaw taala deli ala k'an bɛn se ma ala k'an bɛn sababa ma fɛn fɛn bɛ bɛn sabati n'an bɛ kunnandiya sɔrɔ ni a ye n'an bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ ni a ye ya rabbi ala ka na n'o ye ala ka na n'o ye o se bɛ ala ye subhana wasalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. bon nin ye ŋaniya ɲumanba de ye silamɛya kɔnɔ sabu ni équipe fila lajɛ sunnamɔgɔw ani kɔlɔsitigiw
kuma dɔw la ni kumaw bɛ kɛ wajulu kɛnɛw kan I b'a ye ko u cɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ mais balontan in bɛ se ka kɛ sababu ye ko o nɔgɔya balontan in bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kɛ baden ye k'an kɛ fankelen k'a kɛ bakelen wa bi an y'o fana prévu ye an ye ballon ta fair play kɔnɔ I b'a ye ko ni kuma bɛ kɛ réseau kan ni wajulu kɛnɛw kan ka tila k'an ye balontan na I b'a ye ko haine tɛ yen peut-être dɔ ka wajulu kɛtɔ dɔrɔn a bɛ dimi a bɛ kuma dɔw fɔ mais ni ɲɔgɔnw cayara a bɛ kɛ sababu ye a bɛ diinɛ kilenya sabati a bɛ badenya sabati maliyɛn yɛrɛ la dusukun kelen a b'o sabati o la ministre yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ n'o y'a affaire religieux a ko ni Ala sɔnn'a ma ale bɛna ni ɲɔgɔnw caya sabu ale yɛrɛ nisɔndiyara ale y'an ye cogo min na n'a y'an ye micro kɔfɛ ka tila k'an ye ta an bɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka ballon ta k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a nisɔndiyara vraiment an bɛ bɛɛ fo ka tila ka aw yɛrɛ wɛrɛ tɛ mɔgɔw fo a sera an ka kɛnɛ kan ka na an jaw ta a diyara ye kosɛbɛ. hakili a bɔra ka ballontan kɛ hakilina jumɛn de aw bila ka nin match organiser match kɔfɛ kɔni Ala y'a kɛ aw gagnera nisɔndiya kan jumɛn b'i bolo ka lase jama ma. alhamdulillah n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen ma an nana an ka nin match dumanba in na an bɛ bɛɛ fo alhamdulillah nisɔndiya kɔni bɛ ne na I n'a fɔ ministre ni maa mun kɔnɔnen o y'a fɔ cogo min na ne ko ye badenya balontan dɔ ye n'o ye sunamɔgɔ ale ni kɔlɔsitigiw ye I n'a fɔ bɛɛ y'a fɔ cogo min na an kɔni ye sen fara ci an sera ka début k'u la ministre ka fɔ ko mɔgɔ si man ka ɲi n'Ala sɔnna ni tɛna dan nin ma a bɛna continuer balontan filɛ farifoni b'a kɔnɔ o kelen ni nisɔndiya fana b'a kɔnɔ a dabɔra o de kama vraiment an bɛ bɛɛ fo maa maa bɔra ka na kɛnɛ kan an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma inchallah. E kun ye équipe jumɛn capitaine ye a fɔra I bɛ ka wele ko capitaine e kun ye côté jumɛn mɔgɔ ka capitaine ye. bon ne kun ye sunɔgɔ ka capitaine ye alhamdulilah an kɔni ye fila kɛ n bɛ ka jouer milieu la mɔgɔw ka fɔ la tɔni furunokɔrɔ kɔrɔ tisogo kelen b'a kɔnɔ n famana balontan ma mɛ n ka jɛ dɔɔni bɛ yen alhamdulilah dɔɔni bɛ yen n bɛ bɛɛ fo inchallah alhamdulilah aw yɛrɛ foli don. kosɛbɛ an bɛ Ala fo k'ale wale ɲuman dɔn Ala min ye bi tile yira anw na an bɛ Ala deli Ala ka don caman yira an na bi don fana ye Ala ka donba dɔ ye n'i y'a ye alisilamɛw balimaw dama ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ o ye fɛnba ye alisilamɛya yɛrɛ b'o ɲini anw fɛ o hukumu kɔnɔna la o de ye anw se yan nɔ ka se ka na ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ka se ka ɲɔgɔn fari foni ni balontan hukumu ye an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli o ko min filɛ nin Ala ka nin kana a kɛ a fɔlɔ ye Ala kana nin k'a laban ye an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli hɛrɛ Ala ka kɛ jamana ye Ala ka hɛrɛ kɛ anw yɛrɛ ye vraiment n nana nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ n nisɔndiyalen don parce que nin ye nisɔndiyala ko ye an kan ka nisɔndiya ni min ye vraiment an b'aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman da aw ka cɛsiri la ani minnu y'a organiser ani maa o maa sera k'i sen bɔ i sen kɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen to kiramantoya la fɛn o fɛn ma min natɔ sɔrɔ o ka n'o taatɔ sɔrɔ Ala ka nin caman yira an na ya rabbal alamin. ولا بد للليل أن ينجلي للقيد أن ينكسر إذا الشعب يوما أراد الحياة لا بد للحق أن ينتصر ولا بد للليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر ولا بد للقيد أن ينكسر ومن لا يحب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر فعجت بقلبي دماء الشباب وضجت بصدري رياح أخر وأطرقت أصغي لقصف الرعود وعزف الرياح ووقع المطر وقالت لي الأرض لما سألت أيا أم هل تكرهين البشر أيا أم هل تكرهين البشر Nine be dansiga bi don kibar la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lasaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka ɲin'a fɛ ja ninnu a k'a cari kosɛbɛ
n'o de ka partager a ka tila ka abonné o bɛ diya anw ye kosɛbɛ an bɛ foli lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. École Khalifa Franco-Arabe Demasaw hami ani jɔrɔ banna amun tun bɛ ka hami denw ka kalanko la. École Khalifa Franco-Arabe a haminani aw denw ladonko ɲuman ye. Hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année. Tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 18 na. Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da denmasa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye. O hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la. Hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Koro kɔnɔnaw hali dalalaw. Franco-Arabe Khalifa a haminani denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la. ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔɛ k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. Ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Khalifa kan. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88. École Khalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman.